الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أرسله الله تعالى رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، الحمد لله مفك مسألة دو لكالي أوي نانو يلامبولو تريالا نالكا جين مسألة مي أولي كفو أنفلي أندوني كالو كونومي شهر ذي الحجة نيهيجي كالوي نبي فوني تقول شهر ذي الحجة ni domi namba kono donna ala kiden ko neman kisbay don te dom kan be ala yoro kateme ni domi ta wiat li tan folay ni baranyuman ke ala akadala ni wakati to baranyuman wi usmana na manchester baranyuman na khatatan ni donuna wa anga don fana dum belebele do be fana no be doni kono nabi fo yom arafa dum we dum bay donu chela dum belebele ba ala dum bunya islamo fana ba bunya o be limania fana ula anga kuma bina tero mi ma odi ka fo abe fo arafa mi ma ko dumba ashun doni ala kidin kumana asamantiya kan sallallahu alaihi wasallam abe yafake John durumuna san temenina anemi be nya fekana temeni anemi be na arafa sun doni be o durumu yafake John ya don to nyumana ola anga don fana anga nyina sami naba kono no be hijra 1445 hijra tam bakele kemenani binani aniloru wa anfle bi ama tilijulna dilabi shahru minni ama samatiya fulanu شهر ذي الحجة أمات لجل دلابي لستوانا دي بي أمالا ni alaka jien wa adon shundoni ni arafa shundoni o bena be samedia de ma samedi don o la samedi yere shunka don arafa don masala mi lo fonyo ya nanana yalamba shundu walma ngana shundu kasorala kidin kuma na samante ya kanman kishibai alima samedi kuma fo ama dimashi kuma fo ama lendi kuma fo ama talata kuma fo ama araba kuma fo ama alamisa kuma fo ayema juma ku fo ako arafa sawmu aka arafa sunde fo ni mogo mumina ni arafa sundo yala na bena samedi ma ada dunwa walma kanadu ini kala do bi sika fo me ni mu question ni ala kini ya fo ka ban ko ni mo mi arafa sundo arafa be shenkele sande kono arafa te flayo kele de san kono wa te don fle fana ka kere dona ale be sika ke don woro vlani na timeni kono mala kini arafa de to latige ni mo mi ashundo sallallahu alaihi wasallam ama fo fonyo ya donna ni nyogo che arafa shundo ni na kabe adisa do di koson alla kalina ka foko ala kide ni ko alayhi salatu wassalam namna an abdullah bin busr an ukhtihi anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala لا تصوموا يوم السبت إلا فيما افترض الله عليكم فإن لم يجد أحدكم إلا اللحاء عنبه
أو عود شجرة فليمضغه. صححه الألباني. وقال أبو عيسى الترمذي هذا حديث حسن، ومعنى كراهته في هذا أن يقص الرجل يوم السبت بالصيام، لأن اليهود تعظم يوم السبت. انتهى. ولما الإسلام حديثا من فلان نايا لكالي ودي بنا النيس صلي سامدي دون شونا هل بنا عرفنا ko ala kidin ko neman kishbay kamine kabo Abdullah ibn Busrin ayamine kaba balma musuma wala la kidin ko alayhi salatu wassalam akana samedi don shundo o ko samedi rebe di balla ka ke geni furbadi akana samedi don shundo fona kela a o de bena bosita illa fima iftarada Allah alaykum fona la sumi fardalike aw kan ni samedi don sila kana sudo fa in lam yajid ahdukum halni aw doma foy soroka dumu ko re kana sudo de ye domunike halni ma foy soroka dum illa li ha'a inaba fadana rezin farama halni yo doron soro kiko dumu aw uda shajaratin wal ma yiri kala fari yamdughu eka odu idala ka yimi ka kun muna kana sundu samedi nuna fona sorola sumini ala yo farda ya aukan o kore akana sundu samedi nuna ala kidi ko akana ke samedi beduna kono samedi juma bola kono fo samedi mi bena farda su samedi ma una bolo la sa akana sun don sun mi kenna fla sun yita abena sun sugu ma madama ni samedi do kaba kala kidin ko akana ni shuni do hadithani ibn majah ya labo wa abu dauda ya labo wa kadhalika tirmidhi fana be hadithani kono albani hadithani saha aka irwa kono ni tagala numéro 960. قال أبو عيسى فكونوا الإمام الترمذي قال هذا حديث حسن لدو أكين مكو قرمي بأدسالة كما نموني كراهته ودي قوني سندونينا سامديدو في هذا أن يقص الرجل مثالو لا تشيدو كاكركرلك يوم السبت سامديدو ناكاشندو بالصيام تشودو كا سامدي كركره سامدي كيلين كو شوندو كودي ما من كونينو اديستاني معناه اودي الامام الترمذي ري اودي فو عليه رفنا اديستاني لكن كقرك لان اليهود كو يودو تعظم يوم السبت ولو السامدي دون بونيا دو انو كسونا يعني سبحان الله انا شوندو اودونا ولا min foli cogo minnu bɛ yen hadisa kelen ni kunkɔrɔ kuma cayala hadisa kelen ni kunkɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ a kan k'a fɔ ni arafa kɛla samedi ye olu tɛ sun don o fana b'a fɔ mɔgɔw kana sun don n'o ka hadisa nin kɔrɔ filɛ k'o de bɛ maana kɔrɔ gɛlɛn nin ye k'a fɔ a kana samedi sun don hali n'a bɛnna arafa ma o kosɔn dɔnniyaw tagala kata sigi bolo la ame kuma surunya sigida saba kon segal ferkos ay cesirli bakke o kono a nafa boyana ko sebe ay bela jeli naka kuma kan sigi naka delu anaka loni sigi yoro no ye usulu yi wala ame min daka مذهب العلماء دونو كتغبلو نو يمي اختلاف العلماء في حكم الصيام يوم السبت ka sun do samedi do donna fona ñon ko na ma ke koni suray mi farda suray o ko mi ma ke farda la farda kono comme Cheikh Suleiman Rohili ka mi fo ko farda mi fo la adita kono
a bɛ farida ta min ye sunkalo yɛrɛ faridali sun doni ye samedi min b'a kɔnɔ ani sunkalo don juru sara sun juru sara samedi a bɛ se ka don sabula toujours faridaya bɛ yen ani dakanta sun o ye jagoya ye n'a bɛnna samedi ma k'o fana bɛ don ani kafara ka kafara sun bɔ yanni ka kafara don sun k'o bɛ se fana ka don ninnu bɛɛ bɛ don faridaya kɔnɔ c'est comme juma bɛ bɔ a kɔnɔ sisan min bɛ se ka kɛ sunbila sira ye samedi min b'a kɔnɔ o tɛ don min bɛ se ka kɛ tile 3 kalo kalo ni a bɛ fɔ ayyamul bid ka daminɛ tile 13 tile 14 tile 15 ni samedi b'a la o tɛ don n'a tagala se Dawuda ka su ma Alakira yɛrɛ mɔgɔ encouragé k'o ye sunna samate ye n'i bɛ bi don ka sini bila n'a bɛnna samedi ma i bɛ samedi to yen ka taa se tuguni wa don min na Alakira ko alayhi salatu wa salam a muso ma ko a y'a sɔrɔ muso ye sun don jumadon a ko a ma i ye sun don kunu wa n'o ye alamisa ye walima i bɛna sun don sini n'o ye samedi wa muso ko a ko muso ka sun tigɛ n'a sɔrɔla muso tun ka sun dɔ don ka kɔn a tun bɛ bɛn n'a sɔrɔla fana a bɛna sun de don sini n'o ye samedi ye o wala Alakira y'a yira o la k'a bɛ bɛn o bɛ hadisa kɔnɔ min sahala sɔsɔli t'a la mais hadisa nin n'an tagala n'a faamu kɛnɛkan la ye a b'a yira k'a fɔ ko nin don samedi bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i kana sun don a si la kuma tɛ arafa ma n'a bɛnna samedi ma i kana sun don kuma tɛ ashura ma n'a bɛnna samedi ma i kana don madama ni sun kɔni ye nafila su ye ka ban k'a fɔla de an kana a sun don n'an y'a don an ye durumu kɛ baraji ɲini tɛ dɛ a bɛ durumu de se an ma o la lɔnna dɔw ko hadisa nin tɛ se ka kɛ ka faamu cogoya la ko ka kɔrɔ kɛ hadisa wɛrɛw bɛ yen minnu taalen don mankama kɛ olu ka ko la mais hadisa min yɛrɛ kɛla ka gɛnni kɛ nin cogoya la ni gɛlɛya ye ko dɔnna dɔw yɛrɛ ko hadisa nin ma ko nkalon don Imam Maliki ko nkalon don i ka faamu dɔw ko hadisu ninnu ko dɔifu de don ko shazun na an ka shazuya min kalan kitabu kɔnɔ ko hadisu bɛ o dɔifuya martaba de kɔnɔ shazun mudutarrib ka hadisa degulen don hadisa tɔgɔ fɔ ɲɔgɔnya la mɔgɔ wɛrɛw ka hadisa la minnu bɛ dahali kɛ samedi su donni na nafila sira fɛ minnu ka danaya ka gili ka tɛmɛ minnu ka ŋana su de don n'o riwaya nana sisan idan sisan disa kɛra dɔw fɛ a ma saha dɔw fɛ a kiti wulila hadisa yɛrɛ lakalenbaga dɔw yɛrɛ min ye hadisa lakalen o dɔ ko hadisa nin k'a kiti wulila hadisa min yɛrɛ lakalena mɔgɔ dɔw bɛ n'o ye alimami Tirmidhi ye ale ko laɲini tɛ ka bali kɛ dɛ k'an nana sunbila sira min bɛ kɛ samedi min b'a kɔnɔ o tɛ dɛ a bɛnna arafa ma o tɛ dɛ a bɛnna ashura ma o nafila nin o tɛ dɛ ko kɔnni bɛ mun de la ka hadisa nin ye gɛlɛya kɛ a kana sun don k'o ye ka don kelen de kɛrɛkɛrɛ k'o don o kɛ samedi ye komi i b'a faamu cogo min na est-ce que a bɛ ɲɔgɔn faamu cɛ dɔ komi a y'a fɔ cogo min na cɛ ka kɛrɛkɛrɛli kɛ don kelen na ka don tɔgɔ sun don k'o de bɛ kɔn k'o de ye ko yɛrɛ kuma laɲini ka don kɛrɛkɛrɛ min ye samedi k'o don sun don k'o de kɔnnen don idan bade silamɛw nin yɔrɔ nin na groupe laban mɔgɔw ko hadisa nin ma saha ni hadisa nin ma saha o b'a yira k'a fɔ samedi sun donni farida kuma t'o kan a nana nafila sira fɛ bonda la a bɛɛ bɛ daha a kɛla dɔ farala kan walima a farala dɔ kan walima a kelen sun donna ko a bɛ daha foyi t'a la wa sunna don wa hali ni yɛrɛ y'a don ta ten k'a sɔrɔ a ma kɛ ka bɛn arafa ni ɲɔgɔnna dɔw ma madama i k'a kelen don ten masha Allah ko foyi t'a la parce que hadisa nin ma saha n'i taara Sheikh Ben Bazi fɛ ale jɔlen don o kan ka hadisa nin bila minan kɔnɔ minan min kiti tɛ ta a la donc hadisa minnu sabatila ka ban n'o bɛ na ni sun donni ye samedi la wa o hadisa nin ale y'o de yira ko dalu filɛ samedi a ye sun don arafa a n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw idan groupe saba bɛna fɔ an bɛna serikɔ a kan ɲɔgɔn fɛ groupe dɔw ko samedi sun donni n'a bɔla farida kɔfɛ a nana sira kan ni nafila lo mutlaqan a tɛ sun groupe filanan ko samedi sun donni
ni degila ka sumi dona nafla sunu ka koro ala kide nafla sunu fo na bena samedi ma adun fo itala sunna na kele yɛrɛ bɛnna arafa don kelen ma i b'a don sabula laada don ele ma samedi choisi ka arafa de choisi n'a bɛnna fana ashura ma i ka sun don ele ma samedi choisi ele ka mun de choisi ele ka ashura de choisi o dɔnniya ninnu ko filanan na ko o tumana na e k'i ka sun don nin don cogo la mais sisan min bɛ taa kɛ sa ka samedi don n'a ma kɛ nin dɔ ye ten ka don a kelen k'o bɛ kɛ fɛn ye min kɔnnen don groupe filanan ko ten. I ka faamu groupe labanmɔgɔw ko sisan ko samedi yɛrɛ sun donni i ka faamu a bɛ daha c'est-à-dire n bɛ fɛrɛ kɔ a kan c'est comme a ɲagamina dɔɔni an b'a daminɛ première partie la première partie an bɛ na ni minnu ka côté kelen ta côté kelen mɔgɔw ko ko samedi sun donni bɛ bɛn a nana nafila sira fɛn fɛn fɛ i b'a don wa a yɛrɛ kelen donni a bɛ bɛn c'est-à-dire mutlakan Benbati b'o de kan Imam Maliki b'o de kan o kɔsɔn Imam Maliki a di tani ko dɔyifu c'est-à-dire ngalon don maintenant groupe filanan mɔgɔw ko samedi su nana sira fɛ madama ni nafila kɔni don ka ban a donni haramuya la dɔ farala kan a farala dɔ kan i k'a kelen sun don ala kiri ye fɛn fɛn fɔ k'a tɛ bɛn n'i y'a dɔn k'i bɛ jurumu kɛ Cheikh Albani tagala o de kan. Groupe sabanan mun ye cɛma olu ko samedi sun donni olu sɔnna hadisa la mo ka hadisa ni hadisa tɔw fara ɲɔgɔn kan ka bɛɛ lajɛlen kɛ a bɛɛ bɛ jɔyɔrɔ ta ka hadisa bɛɛ baara olu ko di ko samedi sun donni a bɛ bɛn nafila sun bɛɛ la i degela bɛ nafila sun minnu don mais k'a bɔ dana k'a kelen sun ten k'o de bɛ fɔ sisan k'o kɔnlen don n'i y'o filɛ i bɛ taa sɔrɔ jumhurul ulama olu tagala lomɛ caman tagala o de kan wa ne yɛrɛ min bɛ kuma na yanni kuma bɛ se ɲɛfɛ ne bɛ nin de kan parce que ne bɛ nin parti nin ye lɔnni yɛrɛ dafani bɛ nin kɔnɔ ka tɛmɛ fan fila kan minnu ko a tɛ kɛ un côté la totalement minnu ko a bɛ kɛ un côté la totalement donc minnu ko a bɛ kɛ kɛcogo b'a la wa hakɛda ne bɛ ni o ye ni ala sɔnna o ye kun min an minnu fɔ ɲɔgɔn ɲɛna maintenant Cheikh Albani rahimahullah ale ka kumakan de giriyala mɔgɔw kan sabula Cheikh Albani comme Cheikh Suleiman Ruhaili k'a fɔ cogo min na a ko Cheikh Albani ye cɛkɔrɔba min n'a bɛ diina dalu sigi n'a bɛ kuma minɛ ni mɔgɔya ka gili n'a bɛ fɛn min dalu sabati c'est-à-dire fɛn min walawala ka dalu sabati ka kuma sigi ɲɔgɔn kan fanga ba b'a bolo mais o tɛ wasa kɛ nin bɛɛ kɔfɛ asu ye min ye dalu o de bɛ ta ka fara ɲɔgɔn kan mɔgɔnin tɛ filɛ idan Cheikh Albani ko k'ale bɛ nana mɔgɔw jaabi mɛ digi Cheikh Albani kan sabula ale ka kuma ni kumana cogo cogo mɔgɔ caman bɛ taa ale de ka kumakan ta ka ɲɛkɔrɔ tigɛ ne fa fɔra an ka taa ni Cheikh Albani ka kuma ye ka résumé kɔfɛ min bɛ Cheikh Albani ka kumakan den anw fɛ ka yira k'a fɔ a kumakan ni fanga t'a la yan anw b'olu de ta sisan ka di kɔsɔn kuma nin c'est important san o san ni seli ani ni arafa bɛ na bɛn juma ma ani samedi ma i bɛ kuma nin yɛrɛ taa ka segi san o san. I b'a ye réseau kan i b'a ye mɔgɔw b'a fɔ waati bɛɛ faut que an ka faamu dɔ sɔrɔ a la fana c'est important sisan Cheikh Albani rahimahullahu ta'ala ale ko ale bɛna jaabili di k'a fɔ samedi sun tɛ don madama ni farida kɔni tɛ a tɛ don a banna k'o de ye hadisa ni zɔhiru faamu ye mais a bɛna hadisa ni ta ka taa nahiya fila la nahiya fila fanfɛla kelen a bɛna kɛ nahiyatul hadithiya fan kelen bɛna kɛ fiqhu fana ta ye c'est-à-dire a bɛna masala jaabi a ko ten k'a bɛna masala jaabi o yɔrɔ la a ko n bɛna taa ni hadisa yɛrɛ parti ye kɔfɛ n bɛ taa ni fiqhu faamu parti ye ka jaabili di ka yira a bɛ min fɔ la o de ye sawaba ye a kana samedi sun don a bɛnna nafila sugu ma a kana don donc ale ko min ye hadisa ta ye ko dɔw ko hadisa nin ma saha ko mɛ n'i ye hadisa kitabu dayɛlɛ ko ka kuma lɔnni kan k'o tɛ se ka taga sabula o m'a dɔn o b'a fɔ ten a ko olu jalaki ka na ni lɔnni kuma ye ko hadisa nin ko foyi t'a la hadisa nin saha la donc a y'o kuma ban k'o bila kɛrɛfɛ madama ni hadisa sahala ka ban c'est que kiti bɛ se ka ta a kɔnɔ donc a bɛna taa ni kiti ye sisan faamu min bɛ hadisa la o ye fiqhu fanfɛla ye sisan hadisa côté a y'o fɔ k'o bila k'hadisa ka ɲi o kɔrɔ mɔgɔ mɔgɔ bɛna ko hadisun da'if a b'a yira ko non i m'a faamu hadisa nin sahala o la minnu bɛna sisan an ka faamu ta hadisa kɔnɔ a taalen kɔfɛ a bɛna yira k'a fɔ fɔlɔ min ye
hadisani nana loni dokono alfo idha ta'arada hadirun wa mubihun qudima al hadir ala al mubih aka kaida ni tandini kono sita tu albania kuma bebe do min kono ka datu uta aflani ako idha ta'arada hadirun wa mubihun qudima al hadir ala al mubih atini ngakore muyo hadiru mani ni barado nana silamaya barado ha kuma kan filala kalina ala kelen b'a fɔ baara nin ka ka kɛ ka mɔgɔw bila y'a kɛ to kelen b'a fɔ a kana kɛ o ye kumakan wɛrɛ ye baara kelen a kana kɛ n'o fila nana ɲɔgɔn kalan n'o nana ɲɔgɔn ɲɛkɔrɔ tigɛ i y'a faamu anw ɲɛkɔrɔ faamu na ko bali kɛla fan min na o bɛ bila ɲɛfɛ yɔrɔ min ko k'an ka baara kɛ o le bɛ bila kɔfɛ baara tɛ kɛ n'ale baara bɛ kɛ a kana kɛ baara bɛ kɛ n'o ye Albani ko de ye masala nin bɛɛ ta yɔrɔ ye k'a yira ko a kana samedi don su hali n'a bɛnna nafila su sugu ma dɔ farala kan a farala dɔ kan walima don kelen su la k'a tɛ bɛn parce que kaida nin na ko nin ye loni kumakan ye ko qaidatul fiqhiyya al usuliyya ko de ye nin kiti nin mais serifa kan idha ta'arada hadirun wa mubihun قدم الحاضر على المبيح جمع إذا تعارض حاضر ومبيح قدم الحاضر على المبيح نعم جمع يسي طب لا شغال بابي كما بأقول لك ديماتي نيجا نفهم فوق أتا تواتي توبي بأيكا جيلا نين مثلا نيكالو أكمبالي نعم إذا نعم نعم جيد أيني نكى أكايدا بلي بلي باي كا سامدي دوني بالي نيني تلوي كاكورا كموير أكو فولو adisa munun bɛ fɔli kɛ ko ka samedi suno a y'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan sunbila siraw dawuda ka sun ayamul bid tere tan saba tan naani tan duuru nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan n'i nana na dalilu ye olu minnu bɛ jahali kɛ samedi sun donna hatta a nana adisa dɔ kɔnɔ ala kelen furumuso b'a lakalina ko a tun ka di ala kelen ye ka sun don don min na ka caya k'o tun ye samedi ni dimanche ye parce que mun na ko filankafo bɛ don fila ni bonya ka kɛ fɛti ye donc a ka di ale ye a ka u fɔn ɲɔgɔnya sabula ale bɛ sun don olu bɛ fɛti la o ye adisa ka kɛnɛ donc n'u bɛɛ bɛ mun ye sisan a bɛ fɔ n'u bɛɛ ma al-mubih n'u le nana ni dahali ye a ka sun don na Sheikh Albani ko bo o bɛɛ isa mi adisa mi b'a fɔ sisan ala kelen ko a kana sun don a bɛ fɔ ale adisa ma al hadiru al mani'u ko fila nana ɲɔgɔn sɔrɔ ko dɔnnaw fɛ ni fila nana ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ la kiti kɔnɔ min bɛ ta ka baara kɛ n'a ye al mubih aw al hadir قدم الحاضر على المبيح daga kuma ban yɔrɔ la maintenant kuma détail kɔnɔ sisan a bɛ na misalu dɔ yira k'o tɛ se ka sɔsɔ a ko ntɛnɛndon sun o ye don samati ye ni ka sun don alamisa sun don samati don ka taa se nafila sun minnu bɛ don ka bɛn o donw ma a ko n'i ye tɛnɛ sun don ka alamisa sun don o nafa bɛɛ ka dɔn nafa ba b'a la a ko mɛ ni tɛnɛlon bɛnna selilon ma ni alamisalon bɛnna selilon ma yawmul eid a ko sisan sun min bɛ yen o de ye ntɛnɛn ye an sula ka kan ntɛnɛn sun don o ye kɛla jumɛn de ntɛnɛn sun bɛ doni bɛ kɛ jumɛn al-mubih maintenant selilon ala kini ko an kana sun don selilon na an kana sun don selilon na an gɛnna ka bɔ o ma ale bɛ wele sisan al-hadir maintenant a ye ntɛnɛn sun don a nafa filɛ a ye alamisa sun don o nafa filɛ o bɛnna misali la seli bɛ na sisan seli tile fɔlɔ i ka faamu seli tile filanan fo ka taa se a ka seli naani nafila sun minnu filɛ i bɛ se ka don lundi la i bɛ se ka don jeudi la n'u fila nana
ningo ala kirengo yoro ni na tedo aka na sundo yoro aka lendi sundo aka ni sundo mona na nyawo soro udima al hadir ala al mubih aga na sundo o de be blanye fe ay sundo obe ke dru yoro na bello ni ga sundo ndene sunu yi de glala meni ya do sello ibe baraji soro ibe dru soro ka koroke ika kaida juma labara udima al hadir ala al mubih donc ko to kelena a fola ko samedi sou doni mon fola adita okono mais ni adita mi nana foka kana samedi sou do na ya fla jamu beni be yoro dola sabatili be yoro dola to do geni ne be konkon o kore ni ka arafa sun toyi ki a don ibe baraji soro anana ni jabili de ka mo dusuku lafa aga mo dusuku lafa ni mu ako doba foko meni nga arafa toyi mena fon a baraji la koni nga arafa toyi mena fon a baraji la mo mena kedi sabudi mena arafa sundo sabla mena fon a baraji la arafa ka arafa na fa fle kwa ola shagalbani ko o jabili muyi ko ala kidinga adisa wore ko ala kidingo ne man kisbe man taraka shay'a lillah awadahu Allah ko ni mo mi fendo toyi ibe fakake ibe sekake ka toyi ala koso ko ala be falen dima ola di kafta katene itanika ibe fakaminke hadithan ka kene o kore titan albaniko ile kaye ko ninga arafa sundo mina baraji soro ado fola ko samedi la ngana sundo madama ni nafla kondo nebeno toyi iko mu toyi ko ala be falen kiye mi kafta katene itumena min dosuna kibo nafanyini ke o kore kana fono mina fo arafa la ako te komi ile deglari arafa sundo samedi la maintenant anana signina arafa yani arafa nana be samedi ma ile ka famu soro ko a o jat samedi shundo ni te bele alors bila me dalu nana ika to ijonko son ala koson kala be falen kiye mi kasta kateme yani itme mefe otumana na ni segal bani nana ni masala yi ka tigi mina min kono anani ni yitita donc aye datuguli ke mouma chama ma ka bo wo fe yakubu est-ce que le boda do sorola ya ah do le arafa kana sun sabede bo di kan quoi et tout de kawal me bo di kan aha mais ah voilà ma de calme on a dana ni ma te vous dire sona ala kan de men jay ni be ka karamo kuma kan fe ya lo kuru sigla yoro muna ko kuma kan tayro don la iba kalaniya kono ibe tika fo me ni fente ni fe ka koroke ibi famu doka o tuma chegal bani ni de fo ni kaida ni sa ame terkaka akodi idha ta'arada hadirun wa mubihun qaddima الحاضر على المبيح نيكو اياكي نيكو انغاناكي ونانا نفسولا انغاناكي اوديبي سولي وبيكي كيليلا ولا يعقوب نيني كيلا شيخ الباني رحمه الله تعالى aga kuma resume fleni ka fo anyi samedi nana trasrakan madama ni sungalo konite farda sunte kala sunto kan kanado oye shagal bani tagala odekan so shagal ferkosi ni beta tigi naka kumai ola madabu mo munun kosita ko sube dum samedi la akela samedi kelenyu amake samedi kelenyu fo farala kan wala farala donkan قابدوا مذهب القائلين بجواز الصوم السبت مطلقا من غير كراهه ولكو ابد مطلقا اتكون ناكي جو سامدي دون تو تشلا اكرين سندو بويتالا تكون ويجونغا مذهب قول مالك الامام مالك الكتير وما يفهم من مذهب احمد من يفهم امرك مذهب لا وبه قال زهري الامام مالكي كراموتي وفو تابيناتي
no e darsu de al-imam maliki ma muhammad bin shahab az-zuri ko asundu sabula luma disani rejjati ka kiti ta kon kama ta wa ghayruhu nu nyona waraw ko bi ame balola bun bati fara bo odika olu ko di adisan mataha parce que adisa munu sala ni solitala lu nani samedi olu fana nanu ka doni kumai olu ko ala kide mafo ko misalu la sumbla tra kono ala kide mafo ko ay sumbla tra ni stadi parce que ala kide ngo ni mo min ka tubulike ika sungalo su ka tubu anofe tele worola kala kide mafo adisa la ko ay tubu ala fona kala samedi do kala kide mafo ala wakala kide sona ko dauda ka su aba doko samedi bina dondo be samedi ma ala kide mo bali sallallahu alaihi wasallam ko wa ala kide fana ba donne man kishiba e fana ko arafa do be sika be samedi ma ala kide ma ko arafa su zamati abe soro fona kala samedi do kama istisna kala mais ala kide man ni bo adisa kono musa hala adisa ni o masaha ko be sika na adisa sabati ni nu makan bali choko juma asuli mi ko adisa munun kai olu e dali ke samedi sundurina ay samedi sundo madamani asabatila ala kilima o de gelendo hadisa mi ko akana do o ma ge donc kiti teta hadisa ni kono aya do arafa atele kelendo wa ashura tele kelendo wa asura sumbla sara de kono wa asura la walma ayamul bibi de kono wa asura dauda ka sunni kono wa ire ka sundo tele keleti olu ko konita la parce que olu ma baraka ni muye olu ma son adita ka sali la mulu ma son adita ni ka sali la olu ko samedi shumbe do mutlaqan nama keni muye koni don tagala kan al-imam malik ana karamote ibn shab az-zuhri an auza'i anu nyona werew anga bidon tele la cheikh bin bazi fanabe o tagabulo dikka anu ko titan منو أمتك السندو مذهب القائلين بجواز صوم السبت مقترنا منو أمتك السامري شنو ترى بروبو ما دونتشو لو نانا دونتشو يكا فرافاسيا كوتي فلانا ولو كوني سامري بتك السندو ني سامري دونكلا مقترنا أكلا دوني دومي تولا كوري دونورلا أبدو هو كراهة صومه منفردا ولوكو اسون دوني اكلن دوني ني بكون مناني دوره فرانيو كان كابدو ما لم يكن وافق يوم اعتاد صياما ko adon kelen be kon en condition na make ikala da shundo doni e deglare mi dole na kelo atikon isi kuma décalage do be olu ko samedi sumedo na tugula donrela abe tugu donrela di abe tira soro sumbla tra kono abe tugu donrela di kalo tele saba abe tira soro kono abe tugu donrela di abe tira ke fana ala kidengo amete ka sundo jumado dondo ka ko anye ani dondo akofe abe tira ke komi anana ala kide tumi samedi ni dimashi sundo okola na tugula dondo la olu ko asundo ni bebe mais akelen doni be kon akele ni doni be kon en condition na ma be ika lada sundo ma de okore na be na ika lada sundo ma koniti iko famutan okore na be na ashura tani arafa mi na telekele tewa idegila ka ashura do anafaka bote idegila oni donani donc ni samedi benama otmana na koni mi be atedo oyorola mais ni ka donna ma kel lada sundo yi internet yani odomunu fola ashura nyonawu wa akeda otikon okosoko ma lam yakun wafaka yawman i'tada siyamahu mutaqabulu min flani nebe ninika no foka takate yakub nebe ninika ala mena kuma digi fana luka partika ibn ali balancer fana ka tegal bani fana ka côté balancer nay ni ala ka che idan jonna utala madhhab al-jumhur لأن ماجورتي تروك وبهذا قال الحنفية حنفية ودينفو والشافعية فنبودك والحنابلة وبودك وغير أنو نغناوله حنابلة دي أنا أحمد بن حنبل كيلين تقبلوا فنبي كيلين تي حنابلة ويتقبلوا فربا يتقى تغدالا mais أحمد كتو يالي كيلين مكاين كم نيكو مالكية ويجمالي جماكورو دو دوناولا mais مالكي كوتي وفنا ديفرنسيني نولا فوكو يرو فنا فام أنا يوم فام على كنين أو دم ولا جمهور تالا أوديكا ولا جمهور تالا منكا أونا كالديانا أنا دوناو يرو لامن منكا كما بنا سيكي تومونا anga yeka fo
ala kiringa disamunu ko kanga sundo wa samedi dona ni nafla do nama kuma detaidi albani mana ni qaida yiwa afara mana ni qaida kabomi fiqhiyya usuliyya ha ne wafa nge na la sona anga ne bono krewa subhanallah ngado wala belebelo de ku fofana ango de peze ango angra mo shekal albani yorani na komi kuma nyon soro ya ala kana udem idan shekal albani digilami ka komi aya kale anye ko ala kireni fo ale digilawka mais nana hadisa kono أم سلمة رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أم سلمة تقول ألك كده تكلم من كفاية يصوم يوم السبت أتمت سامي دون شندو ويوم الأحد أن الجماشي سن أكثر مما يصوم من الأيام أتمو دون شندو من كتشكة دون توك ويقول ألك كده كما فوق إنهما كون دون فلامي فلاني نوي سامي دين الجماشي يوم دون فلاني عيد المشركين فرانكافوكا فتي دي كما دا يلادي نصارو تاي ديماشي يودو تاي سامدي ويقول انا كنت بافو انهما من دون فلاني نو سامدي اني ديماشي يوم عيد المشركين كفرانكافوكا فتي دولو فانا نتي محمد أحب أكاديني أن أخالفهم كم فنويا حديثان ككله شغال بنبادي يرد جيلا نيرة دي كان حديثان تويرة يرا كو شاذلو به وحديثان كجاني كو شاذلو وحديثان مستحى كو بس ني على كده غبارة كاتون كده حديثان دي شنو فردات نافلة كأكورا كمية فتي دون فتي بفنويا ني مني ني حديثان فله parce que doni kela nima sundo anika sundo aflajuma be sunya fetila diga sundo avec obiga feti tabotele o sawa sino ni feti domino donc sundo niya o ere de kuma ka gilin samedi ere ka ire ika samedi ni be bunyana yaudu bolo ani ya nasaro be min bunya dimashila iyo de malfeke o ko so bundazi gilela odika ale ere ka disan yere boy kap blad toy fiere mina kona kiti takan mais on met ça mi ka dita taala voilà amena na tuma na la sona dita taala mais na dita tani cost no assistant amba donc afo ala kida alayhi salatu wassalam kana rasulullah sallallahu alayhi wasallam yasumu min ash-shahr السبت والأحد والاثنين ومن الشهر الآخر الثلاثاء والأربعاء والخميس donc c'est un Yaqub amena qaida jumata amena qaida mita o qaida fle o manjan oui ka fo ni dalu nanati chama anana na chogomina an sona aditami ka geni ke an sona wala aditamu ka tabatili fana ke an sona wala donc an be faka barake ni abeyi diga famu ni ka segal bani ka côté fle ale ka barake ni jumay un côté avec fa ka radio lika tarbi lika il a ka côté de l'Gilia ka côté wala tuy munu fana tagala ka foko sume do mutlakan olu fana ka muneke oka côté kelenita anu kodi anu côté beta odiye chemanche barai amotani muni amotani qaida dole o fana usuliya fiqhiyya usuliya o yemuni ka foni dalu nana nyon kumbe dalu nana komi anana na chomina lonno be sika bara folo min ke o de anga dalu nu befle ka dalu fle nimi sala nimi masaha na yela ka besala ka tariku fana fle do ma kondonye ka dokiti wuli o maye adisa nu be de sala folo min be ke adisa donon fe doni minan kono kaida kono o de jamu yeke adidalu nu beche ka beche oro tama dokana exclu o bara keli o de ye fenye minni o de be folo yani ibe se albani mita ni desekela jamu de la olu be na kofe mais ni jamu te la kake ale le aula ale be na folo
k'a fɔ ni hadisa ni ko ten nin ka laɲini ni hadisa dɔ ni ko ten nin ka laɲini nin ka hadisa ta ka hadisa fatal ka hadisa ta ka hadisa dɔ kɔrɔ ka di ka ban ka hadisa bɛɛ faamuna o de ye lɔnni kun fɔlɔ ye o baara kɛli Cheikh Souleymane Royli ye baaraba kɛ o la vraiment c'était propre o de ye anw ka tagabolo ye o ye mun ye sisan o ye k'a fɔ hadisa mun nana ni gɛnni ye hadisa mun nana ni sabatili ye hadisa gɛnni min bɛ hadisa kɔnɔ a ma se hadisa ma ala kelen ta sun ni doni da samedi tɔw la minnu bɛ se ka kɛ nafila sunw ye hadisa nin ma na o gɛn yɔrɔ la a ma na o yɔrɔ la hadisa nin nana gɛnni yɔrɔ la yɔrɔ jumɛn na a sabatini kɔfɛ o de ye ka na samedi sun don min n'i b'a don ten a ma bɛn laada su ma a kelen a k'o de gɛn n'i y'o de kɛ sisan o de kɔnna. C'est comme ni Arafat tun kɛla samedi do an bɛna don mais ni Arafat tun kɛla k'a fɔ samedi nana bɛn don dɔ ma ten Arafat tɛ k'a don ten a kelen a bɛ fɔ i ka sun dɔ bɛ yen i bɛ samedi sun na mais i bɛna sun dɔ fara kan wa komi ala kiri a fɔla k'a tun bɛ samedi ni dimanche don n'i ko ne bɛ bi samedi sun na min na farida de wa farida tɛ i ka laada sun do nafila sun do tɛnɛ dɔ do wa tɛnɛ ni samedi kɔni ta kɛ kelen ye o a ma k'a laada sun do wa arafa sun do walima asura sun n'i ko si ta ma fɔ non i bɛ min na bi sun tɔgɔ kɔnnen do mais n'a ko non bi ne samedi sun na arafa do ayiwa a ma kɔn an bɛ bi sun na samedi kelen do kɛ mais asura do a ma kɔn mais ne bi sun na nafila sun do arafa tɛ asura tɛ sunbila sira fana tɛ tele saba sun dɔ tɛ a t'u cɛla dawuda ka sun o dɔ tɛ an b'a fɔ ye don min sun do sisan o de kɔnna hadisa bɛ gɛnni kɛ o de la ni hadisa ka gɛnni kɛ o la a bɛ dan o yɔrɔ de kan wa hadisa tɔw bɛ baara kɛ o tɛ touché a bɛ kɛ ka jamu kɛ la sisan a bɛ ka baara kɛ sabula ala kelen kumana juma ta la cogo min na a bɛ na n'o kiti ye ten parce que mun na jumadon sun donni ala kelen ka bali kɛ a la sallallahu alaihi wa sallam mais a sɔnna don dɔ bɛ don ka fara kan a sɔnna don dɔ bɛ don a ɲɛfɛ wa mais ala kelen ye sira di gɛnni na sun donni na an kana sun karisa don tel que ka sunkalo kunbɛn ni tere kelen walima tere fila mais a ko fo n'a kɛla i ka laada sun dɔ i degela bɛ min don i ka sun tɔgɔ don sabu ni laada sun don i degela nafila min na n'a bɛnna o ma ele bɛ taga o de fɛ o yɔrɔ la sisan kuma bɛ faranfasiya yakubu yɔrɔ jumɛn o de ye k'a fɔ don yɛrɛ choisi nin ye samedi ye ka sun don ani sun min yɛrɛ bɛna don samedi lo samedi tɛ ale bɛ don a tɛ don filɛ kelen tɛ o yɔrɔ faamu ne bɛ arafa sun don ale bɛ samedi sun don kelen tɛ mɔgɔ min bɛ ntɛnɛn sun don ale bɛna ko mina je vais jeûner le lundi mɔgɔ min bɛna arafa don a bɛna fɔ mina sun don arafa a bɛ se ka bɛn dimanche ma a bɛ se ka bɛn samedi ma ale mako bɛ mun de la wa huwa yuridu ale arafa de fɛ ale tɛ filɛli kɛla i la yawmin to ale ka kiti tɛ se ka kɛ mɔgɔ ye min ka samedi yɛrɛ choisi k'a kɛrɛkɛ mara da ka yɔrɔ faamu o la samedi yɛrɛ choisili sa gɛnni bɛ o de la mais arafa donni tɛ samedi ko ye asura donni tɛ samedi ko ye a bɛ se ka bɛn lundi ma a bɛ se ka bɛn dimanche ma sunbila sira ni samedi bɛnna ma samedi ko do wa tele saba sun i b'a donna samedi b'a kɔnɔ samedi ko do wa walima i bɛ dawuda ka sun donna est ce que i bɛ samedi de kɔ wa a bɛnna ma ala kelen ko ne ma ni kisibɛ ye muso ma i ka sun don kunu wa walima i bɛna sun don sini wa n'a ka don bi juma ka juma sun don sini a bɛna sun don o kɔfɛ a bɛna kɛ juma ye juma dugusɛjɛ sun o ye juma ye samedi ko tɛ sun yɛrɛ nafila ni laada ko don ala kelen o de di sisan o nana riwaya wɛrɛw la ka na yira kɛ gɛnni bɛ se ka kɛ mais en condition n'a bɛn ne ka laada sun ma o ko i bɛ jigila laada bolo ma ka nin sun don i bɛ ma filɛli kɛ gɛnni kun kɛla fɛn min ye i bɛ ma taa o fan fɛ maa lɔn bɛ ka yɔrɔ faamu gɛnni asulu kɛra samedi ko le i bɛ ma samedi filɛ i bɛ ka juma de filɛ i bɛ k'i ka laada de filɛ ala kelen ko a sun don sallallahu alaihi wa sallam o yɔrɔ la sisan hadisa dɔ nana sisan ka fara hadisa dɔ kan komi Cheikh Albani yɛrɛ ka hadisa wɛrɛ ta kɔfɛ ka mɔgɔw dusu latigɛ k'i ni ka sun ni donni to yen ala b'a falen k'i ye cogo min na nin fana bɛ ta fana ka dɔ fara dɔ kasi idan o yɔrɔ la sisan Yakubu n'an sera yen an k'a ye k'a fɔ jamu bɛ se ka kɛ c'est possible jamu de kɛ nin fɛ sisan
Maintenant ni jamu nana kɛ sisan yɔrɔ dɔ bɛ se ka kɛ a bɛ dɔ bɛ se ka fɔ mais karamɔgɔkɛ mais Cheikh Albani ka min fɔ fana selilon ta ko la don an b'o yira di o yɔrɔ tɔgɔ fana ka gɛlɛn dɛ selilon i m'a fɔ selilon ni Arafat ni ye kuma filɛ Cheikh Albani an karamɔgɔ lo mais yɔrɔ nin na anw yɛrɛ ka kalandenya la tiɲɛna ko dɔw farala ɲɔgɔn kan an ka y'a se ɲɔgɔn kan parce que ni ka Arafat don filɛ ani ka seli don filɛ a bɛɛ n'a tɔgɔ tugula ɲɔgɔn na ani samedi don kelen tɛ n bɛna yira cogo min na kelen tɛ a bɛna faamu parce que n'a fɔra Arafat don o tɛ jate ni samedi ye o tɛ jate ni dimanche o bɛ jate ni Arafat yɛrɛ nali jateya ye san kɔnɔ siɲɛ kelen bala ni ka faamu ni ka mɛn ko seli don c'est que bi don nin na foyi tɛ bi fo mun seli de bɛ o de asuri ye an ka ɲɔgɔn faamu o kosɔn n'a fɔra ko tɛnɛ don n'a ma don ni seli don tɛ a bɛ don ka bɛn a fana ka wagati donni na donc n'a fɔra sa ko Cheikh Albani ko sisan ko mais pourquoi a fɔra ko tɛnɛsun bɛ se ka don seli don mun n'a tɛ tɛnɛsun don an b'a fɔ seli don ale ye don ye asuru la ale yɛrɛ de ye seli ye a latigɛla o bɛ san kɔnɔ ale tɛ don filɛ a b'a yɛrɛ ka wagati de filɛ donc o yɔrɔ la an t'a ye k'a fɔ k'an bɛ se ka kayida ta ka se ka Arafa sun nafila sun ko bali n'a ye a diga yɔrɔ tɔgɔ ka kosɛbɛ mais an ka kalandenya la an y'a ye k'a fɔ comme dɔnniw yɛrɛ y'a walawala an ye k'a fɔ Cheikh Albani ka sumani yɔrɔ nin na a tɛ tagala ɲɔgɔn fɛ est-ce que an bɛ ɲɔgɔn faamuya o la Albani dɔ ka fɔli kɛ ka gɛlɛya ko samedi don sun donni gɛnni ka gɛlɛ ka tɛmɛ selilon yɛrɛ ta kan mais parce que a b'a dɔn n'i ye selilon ta fɔ mɔgɔw tɛna sɔli k'ale la mais ka taa sɔrɔ fɛn fila da sumana ɲɔgɔn ma a tɛ ta minɛn kelen kɔnɔ an ka kalandenya la komi dɔnniw y'a fɔ cogo min na o tuma na sisan ni masala nana ni a bɛ nin bolo kan sigisigili bolo la a bɛ fɔlɔ ni jamu de ye ni jamu nana kɛ sisan ka bali kɛ jamu tɛ se ka kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ jigili bɛ kɛ sisan fo ka na se Cheikh Albani nana ni parti min ye o tɛ na fɔlɔ bali o bɛ na kɔfɛ madama n'o sera ka kɛ an b'a fɔ jamu bɛ kɛ hadisa ni ɲɔgɔn cɛ n'a ye jamu kɛ hadisa ni ɲɔgɔn cɛ o tuma na an bɛ kuma maana sɔrɔ an b'a laɲini sɔrɔ an bɛ a yira samedi sun donni Arafa sun samedi nata n'a bɛnna ma a sun don wa sun min don wa fana a ka ɲi wa fana muskila t'a la ka kɔrɔ kɛ hadisa ninnu bɛɛ bɛ baara n'o de ye ala kelen ka kumakan bɛɛ bɛ sabati n'o de ye wa Cheikh Albani ye kumakan dɔ fana fɔ a ka walawalali senfɛ rahimahullah o kumakan ni ɲɔgɔnna fana bɛ se ka fɔ ale fana ma a ka kumakan senfɛ Cheikh Albani ko mɔgɔ mun b'a fɔ la ko an ka samedi sun don ka istisnaw dɔw k'a la ko fo n'a kɛla nin ye komi an k'a fɔ cogo min na ko b'a yira komi an ka yira ala kelen ma fɛn dɔ lɔn anw de k'o lɔn bi c'est comme an bɛ fɛ ka yira ala kelen tun bɛ mun na ala kelen ma fɔ hadisa kɔnɔ ko a kana samedi sun don fo n'a kɛla min faridayala ani min bɛnna a ka laada sun ma ko ala kelen m'o fɔ mun na anw k'o fɔ bi c'est que anw de b'a yira la ko anw de bɛ fɛn dɔn ala kelen ma min dɔn Cheikh Albani ko min fɔ nin anw kayida fana bɛ yen komi an ka fɔ usul kuma kayida don o la o ye mun ye ko ta'khir al-bayan an waqti al-haja la yajuz o ye kayida de ta'khir al-bayan an waqti al-haja la yajuz aw hɔrɔn la wa c'est-à-dire kumakan dɔ de tun kan bɛ ka fɔ ala kelen bolo k'a to a bɛ kumana sunbila sira kan yɔrɔ min na k'a to a bɛ kumana Dawuda ka sun kan yɔrɔ min na k'a to a bɛ kumana kalo tile 3 sun kan ala kelen tun bɛ se o yɔrɔnin kelen na n'i y'a fɔ n bɛ nin fɔ a ye mais a ye samedi kelen bɔ a la ala kelen k'o fɔ fana wa o la a dɔ nana ko ka bayanu ka a yakaroya ka bɔ a wagati la wagati min na c'est nécessaire o tɛ bɛn ala kelen t'o kɛ ni ala kelen b'a dɔn ko manto mako bɛ na se nin ko nin ma ka gɛlɛya ni hadisa falen ni sɔsɔli t'a la ka taa fɔ muso in na i bɛna sun don sini n'o ye samedi k'o da jumadon kan mun na ala kelen fana ma fɔ bon samedi n ɲinɛna y'o bɔ a la parce que samedi tɛ bɛn est ce que ala kelen k'o fɔ
donc n'ale fana ko cɛ ka bɔ an fana ko Cheikh Albani donc ele fana fɛ ala kiden ma se fana ka fɔ manto ɲina ko a kana samedi fara juma kan wa a kana samedi fana bila sunbila sara a kana samedi don a la wa parce que munna ta'khirul bayan an waqti al haja la yajuz jay est ala kiden ko fadi sadola ay sunbila sara ke le samedi ayo voilà walma nabi Daouda ka sundo na c'est la samedi ma sauter au kuna pourtant il a encouragé les gens à faire ça walma nabi na tere saba sumi do kalo ay samedi flé illa ama na ukala ama bo musoma bo ibena sundo tini walma ika sundo ka kon sini bebe samedi mima amofo donc ame minta nanga bita be fara nyogon kan kala kilité o de loni sigidi yoro e loni bita folo o de kan anga mi foni hadita do bina abeka baraki ala kanawdeni antara ulika ko som wa imal ad-dalilayn awla min ihmal ahdihima am lego korola i'malu ad-dalilayn dalu flanana dokoti non na masala la no yila ko kanyofe e malu ko fla la bara awla o de folo min ihmali ka teme ka do invalider kelen ka kelen binga kelen ta ihmal ani ihmali ka do la bi min ihmal ahdihima donc dalou nana fara ɲɔgɔn kan imal ka bɛɛ labara lɔni kɔnɔ aw la o de kan bɛ fɔlɔ ka kɛ min ihmal ahdihima idha amkana al-jam' ni jamu bɛ se ka bɛn a bɛ kɛ hamza i b'ale sɛbɛn a ka seri k'a kan wa i'mal i'mal الدليلين إعمال الدليلين أولى من إهمال أحدهم يعني أحدهما c'est-à-dire كدلوف فلا لبرا أولي avant أولي بني في فلان أبكا كجورتا kateme kadalu dola jigin kado ta kado tui idha amkana al-jam' ni jamu tila kape hada uli anga kaida ifana ka fo Cheikh Albani mi fo ale nana tiriala kadola bara kado tui kada soro abel bi la bara na bi tika ke o de bi konfolo no le mate ame jigi duguma ka fo ni ne kuma kan gili ni ne kuma kan faible mais yoronna kuma kan bede bitta adama idha amkana al-jam' wa huna Cheikh Al-Firkusi o fo wa ni da Cheikh Suleiman Rohili fe vraiment ba fo chogola ba lon ka fo kuma jolin wa tleleno ayara fa shundo samedi dona wa keza batomino akayin wala kide ya fo ama samedi fo akara fa de fanyi anti samedi flela me mun flela ama arafa de ko bana ama samedi don ta ka kere gate la nasela ya ma fo masala de twini John bɛ se ka teri ka siɲɛ kelen mɔgɔ mun fɔla ɲɔgɔn kɔ k'u ka sigida fɔ siɲɛ kelen an bɛ tɛmɛ n'a ye naam fɔlɔ gurupu fɔlɔ koti filanan koti sabanan koti n b'a fɔ i ye don détail misɛn na dɛ gurupu joli de fɔla ɲɔgɔn kɔ i b'o fɔ i b'o ka kumakan kun fɔlɔ de fɔ dɛ naam samedi sundoni kadaha nafla sunna nafla la ayamun do nafama nafla la olu ya daha o wa bali kɛ cogo jumɛn na mutlakan Naam.
Naam. Olu y'a fila fara ɲɔgɔn kan. Jayid. Jɔn wɛrɛ bɛ se k'a fɔ tuguni. Furuku kɛla joli? Naam. A fɔlɔ. مطلقا جيد. نعم. Jayid c'est tout. Jayid c'est tout. Donc avec an ka kaida flata an ka fɔ Albani ka tata n'a y'o fɔ ko an y'o kalan an ka mita ihmalu dalilain awla min ihmali ahadihima idha amkana al-jam'. Jayid aka tɛbɛ a banna ala ka n'aw tɛmɛ ala ka salama d'a ma o de tun ye nin ye ka fɔ samedi sun doni ko la. Alhamdulillahi rabbil alamin والصلاة والسلام على من